TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye an bɛna fɛɛrɛ kɛ bi don kibaru bakurubaw k'olu di aw bɛɛ lajɛlen ma ladiriya kɔnɔ an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka jamana ŋunukanw dɔ tun bɛ sen na ŋunukan mun tun b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana ye bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn mun b'a yira k'a fɔ ko an ka tungarankew sɛbɛn tɛ minnu bolo k'u ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement bɔra ka nin kuma in nkalontigiya an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma o fana bɔlen kɔfɛ RDC Congo an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka jamana ɲɛma a tɔ ye tile 2 dɔrɔn de o de b'a a bolo a nana yamaruya di k'a fɔ subahana mansiw n'o ye internet ye k'o tigɛ u ka jamana kɔnɔ walasa kunnafoni ka se ka na cari cogo min na u ka jamana kɔnɔ an b'o o kunnafoni fana di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ sufiw ka ɲɛma n'o ye El Haj Sufi Bilali Jalo ye a ye a ka gafe fura 15 bɔ n'o ye livre ye an b'an da don o kunnafoniw na k'olu bɛɛ lajɛlen walawala a y'aw bisimila an ka kɛnɛ sanfɛ ninnu de tun y'a bakurubaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka minisiri mun ɲɛsinen don an ka tungarankew ka ko ma a bɔra ka kuma gouvernement tɔgɔ la ŋunukan dɔ tun bɛ yan ka fɔ an ka jamana kɔnɔ o ŋunukan in tun b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ye bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn mun b'a yira k'a fɔ an ka tungarankew sɛbɛn tɛ minnu bolo n'o ye papiye ye tubabu jamanaw kan u ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi gouvernement ye o kuma nkalontigiya an ka kunnafoni lajɛ minisiri yɛrɛ kumara. Le Mali n'a pas signé d'accord pour dire que nous allons rapatrier les Maliens partout où ils sont parce qu'ils n'ont pas de papier. C'est faux. Cela ne saurait pas l'être. Je suis le ministre en charge de cette question-là, de la migration. Le président de la République, je puis vous dire combien la question des Maliens de l'extérieur le tient à cœur, personnellement et avant tout. Parce qu'il se considère lui-même comme étant un Malien de l'extérieur, 23 ans vécu à l'extérieur. Je l'ai vu pleurer dans les foyers, pour ceux qui sont à Paris, quand il évoquait la souffrance de nos compatriotes venus en France, dans le froid, travailler comme forcenés et rapatrier cet argent au pays. Ce n'est pas cet homme-là qui va instruire pour dire rapatrier tous les Maliens de l'extérieur. Cela est faux. Il ne l'a pas fait, il ne l'a pas dit. Au contraire, il m'a instruit d'être présent partout où un Malien est en détresse. Il m'a instruit d'intervenir partout où un Malien est en difficulté, de l'aider. An ka jamana ɲɛmakɔrɔ Amadu Tumani Ture an bɛ wagati min na bulonba maaw y'a yira k'a fɔ k'a nɔ tɛ se ka minɛ bilen sabula maaw dɔ tun wulila k'a yira k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture k'a ye jamana janfa an ka procureur de la république ale yɛrɛ ye sɛbɛn dɔ bɔ k'a ci an ka bulonba maaw ma olu k'a ko jateminɛ kabiri san 2013 wagati malidenw tun sigilen don ka ko mun kɔnɔ o jaabiw bɔra ka bin Amadu Tumani Ture a nɔ tɛna minɛ bilen o b'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ sani an ka diɲɛ kunnafoniw ta an b'a yira u la k'a fɔ an bɛ don min na komi bi mawuludu kɛnɛw sigilen don sen kan mawuludu n'i y'a jateminɛ bi su in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi wajuluba bɛna sigi sen kan n'o ye denkulu wajulu ye nka kunun wazifa kɛra wazifa a diyara an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan halisa mawuludu okumu kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan dɛmɛw bɛ ka ta ka mawuludukɛlaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Stade Omnisport Modibo Keita kɔnɔna la NBB maaw olu taara ni mobili fa de boisson na ka se ka sufu bisimila cogo min na ni minfɛn sumalenw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni bonya in a diyara sufu ka ɲɛmaa ye n'o ye El Haj Sufi Bilali Jalo ye an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka wasaden kalafili u ka kan ka boloda sini karido n'o bɛ bɛn nin kalo tile 18 ma san 2016 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ko bɛ boloda mun kan an ka kunnafoniw lajɛ a bɛ maa miliyɔn 6 bɔ minnu kan ka taa kala ta sini desanburu kalo tile 18 walasa u ka wasaden 255 ko o sigi u ka bulonba kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni kalata mun bɛ na kɛ wa maaw kelen don ka mun jateminɛ a kɔnɔ kosɛbɛ o ye Laurent Gbagbo ka parti n'o ye FPI ye olu bɛna segin k'u sen don kalataw la sabula kabiri mankan tun wulila u ka jamana kɔnɔ mankan mun kɛra sababu yɛrɛ ni Gbagbo taara Cour pénale internationale la CPI kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi
a ka parti tuma a sen do kalafili la. O la n'i y'a jateminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ parti tɔ mun bɛ Gbagbo nɔfɛ olu kɔni kelen do ka wuli k'u jɔ wa u ka wuli ka jɔ ka bɔ yɔrɔ mun na o ye Kokodi ye. Kokodi u ka cɛbɔ mun bɛ ni an kama Isaka Sangare FPI ale ni muso fila olu bɛna kari ɲɔgɔn na olu ye musobanganaw ye. O muso fila ninnu kelen tɔgɔ ko Afusiata Bamba Lamine ale bɛ tɔ mun na an ko o ma ko RHDP. O fana bɔlen kɔfɛ maa dɔ bɛ ale fara ka bɔ RHDP la o tɔgɔ ko Yasmina Wenye ale ye maa ye mun kelen do k'i kanbɔ a yɛrɛ sabula a ma kanbɔ parti tɔgɔ la. Wasaden mun kelen do k'i kanbɔ wasaden 1000 ani 300 ɲɔgɔn na minnu kelen do k'u kanbɔ wasadenya nɔfɛ. RHDP o ye jɛkulu ye parti tɔn do minnu kelen do k'u fara ɲɔgɔn kan walasa ka fanga maaw dɛmɛ. Olu ko u bɛ fɛ fanga bɛɛ lajɛlen ka to u ka bolo kan u ka maaw ka caya bulonba kɔnɔ kosɛbɛ. RDC Congo jamana kɔnɔ n'o ye République démocratique du Congo ye a tɔ ye tile 2 dɔrɔn u ka jamana ɲɛmaa mun bɛ n'o ye Joseph Kabila ye ale ka fanga bɛ ban. A tile 2 in kɔnɔna la a nana yamaruya di u ka maaw ma k'u ka subahana mansinw tigɛ n'o ye internet ye walasa ko wɛrɛ kana boloda u ka jamana kɔnɔ. An ka kunnafoniw lajɛ. Jɛkulu 3 ɲɔgɔnna minnu bɛ baara kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan subahana mansinw tɔgɔ la olu de y'a yira an balima kunnafonidi sɛbɛn dɔ la an ko mun ma ko AFP k'u ye sɛbɛn dɔ sɔrɔ u ye sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ maa minnu fan fɛ Autorité des régulations des postes et des télécommunications ARPTC Congo u ka faba n'o ye Kinshasa ye. O sɛbɛn y'a yira u la k'a fɔ ni sini sera nɛgɛ kaɲa 23 n'o tɛmɛna ni sanga 59 ye maa si kana se ka yɛlɛ subahana mansinw sanfɛ. O b'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ taamalikɛlaw k'olu bali u kana taama boloda ka taa u ka jamana ɲɛmaa juguya la n'o ye Joseph Kabila ye. Joseph Kabila ale ka fanga kan ka ban tarata don tɛnɛn tɛmɛnen kɔfɛ maa caman ye wele bila jɛkulu ma u ka bɔ ka taama walasa Kabila ka taa cogo min na. Belgique olu kɔni kelen do k'a ɲini u ka jamanadenw fɛ minnu bɛ Congo jamana kɔnɔ u ka bɔ yen. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bi kumaɲɔgɔnya bɛna sigi sen kan walasa camancɛ fanga politiko sira fɛ ka se k'o ko labɛn ka ɲɛ. Turki jamana kɔnɔ bingani wale dɔ kɛra maa 13 olu de bɔnɛra u ni la u ka sɔrɔdasiw tun segintɔla de do ka taa so nka an bɛ don min na i komi bi ni waleya jugu y'u sɔrɔ. An ka kunnafoniw lajɛ. Ja fɔlɔ minnu bɔra u ka jabaraniw na u ye mobili dɔ de yira an ko mun ma ko bisi a bɛɛ lajɛlen jenina ka sababu kɛ mugujugu ye tiɲɛni mun na se a ma. Kuma mun nana fɔ u ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ bɛ yen ni an ko a ma ko Dogan olu y'a yira k'a fɔ ni mugujugu cira Turki jamana de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn la u ka dugu mun bɛ yen ni an ko a ma ko Kayseri wagati min na sɔrɔdasiw ka bolimafɛn nana se mobili in kɛrɛfɛ mugujugu in cira. A yira k'a fɔ sɔrɔdasi 13 olu de bɔnɛra u ni la maa 48 olu joginna. N'i ye kari in ta k'a lajɛ maa minnu tun b'a kɔnɔ olu yɛrɛ tun tɛ baara la koyi hali n'a sɔrɔ sɔrɔdasiw de do wa u ka sɔrɔdasiw fana olu fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin kuma mun fɔra nin ye ko tiɲɛ do. Primaire de la gauche maaw u ye cɛbɔw tɔgɔ di minnu kan ka taga jamana ɲɛmaa kalafili la sabula olu n'a sɔrɔ u kan ka taa jamana ɲɛmaa kalafili la f'u ka parti de ka jɛ ni o ye wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa 9 in na u jɛra ni maa 7 de olu k'u kɔda ɲɔgɔn kɔ la n'o maa mun ye sebaya sɔrɔ o bɛ kɛ parti ka cɛbɔ ye. An ka kunnafoniw lajɛ. Faransi u ka parti tɔ mun bɛ yen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni an ko a ma ko primaire de la gauche maaw tɔgɔ dira o maaw la socialiste Manuel Valls, Benoît Hamon, Arnaud Montebourg, Vincent Peyon wa parti radical de gauche o tɔgɔ la Sylvain Pinel ni ale bɛ PRG la. Jean-Luc Benamias ale bɛ Front démocratique la ani François de Rugy ale bɛ parti écologiste la. Ni maa ninnu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ parti social maaw ka primaire la. A tako fɔlɔ n'a tako filanan a yira k'a fɔ o bɛna bolo da janvier kalo tile 22 ani janvier kalo tile 29 san 2017. U ka ɲɛmaabolo y'a yira k'a fɔ maa 2 n'olu ye socialiste ye olu tɛ se k'u kanbɔ Gérard Filoche ani Fabien Verdière.
El Hasek Sufi Bilali Diallo ni ale sufu ka ɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ sufiya dɔn o fana bɔlen kɔfɛ tableau fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Sheikh Sufi Bilali b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o de senfɛ a nana gafew dɔ bɔ gafew la a kumara fɛn caman kan nin sen na nin y'a ka gafe 15nan de a bɔra ka mun bɔ kɔsani na yɛrɛ a ye a dɔ ta ka taa di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a di an ka minisiri mun ɲɛsinnen don diinɛ ko ma n'o ye Thierno Has Diallo ye bi gafe fura in a bilalen don sugu kɔnɔ walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a sa maaw ka faamuyali sɔrɔ diinɛ kan maaw ka faamuyali sɔrɔ salatul fati fana kan maaw ka faamuyali sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan taabolow kan Sheikh Sufi Bilali Diallo ale ɲininkara a ye mun fɔ an ka dɔnni tɔmɔ a la. gafe fura 125 o de taara walasa ka kuma salatul fati kan n'o ye ka sɔli an ka kira Mamadu kan kisi ni nɛɛma b'a ye. N'i ye nin gafe in ta k'a lajɛ nin ye El Hadj Sheikh Sufi Bilali Diallo a ka gafe 15nan de bɔli ye nka kumara mun kan o ye salatul fatiha ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ye gafe minnu bɔ ka tɛmɛ nin gafe in fana mun bɔra a bɛna dayɛlɛnni kɛ maaw ye fɛn mun tun datugulen don u ye n'u tun tɛ mun kalama a bɛ san jan bɔ o de bɛna bɔ ka yira u la. N'i ye gafe in ta k'a lajɛ a kalanni ka nɔgɔn a kalanni ka di a faamuyali ka di wa dɔnniba de fana b'a kɔnɔ dɔnni minnu dogolen don a la. O fana bɔlen kɔfɛ maa minnu bɛ gafe in kalan n'o ye livre ye u bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ salatul fati kan u bɛ salatul fati nacogo dɔn o fana bɔlen kɔfɛ a bɛ nafa mun ɲɛ u ye u bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama. N'i ye gafe in ta k'a lajɛ mun wɛrɛ fana b'a kɔnɔ tuguni fɛnw b'a kɔnɔ minnu sɛgɛsɛgɛlen don k'a tiɲɛtigiya ko minnu fana bɛ yen n'o dogolen don maaw la ani ko minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a b'o dayɛlɛ maaw ye. U tun kɛlen don ka fɛn o fɛn dogo gafe in y'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a da kɛnɛ kan ka tiɲɛ yira an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa mun ye gafe fura in sɛbɛn n'o ye El Hadj Sheikh Sufi Bilali Diallo ye a ye gafe caman de bɔ wa dɔw yɛrɛ fana bɛ sira la ka na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. Ayiwa sani an ka bi kunnafoni kuncɛ an b'a yira u la k'a fɔ bi sibiridon wajuluba bɛna boloda Stade ONU Sport Modibo Keita la sabula Mawudu ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ ale kun bɛ cɛ sini ni duwawu don ye nka bi sibiridon a wajulubaw bɛna kɛ El Hadj Sheikh Sufi Bilali Diallo a y'a layidu ta k'a fɔ kuma bɛna fɔ kuma mun ni a bɛ silamɛdenw bɛɛ nafa kuma bɛna fɔ maaw bɛ fama ka kuma minnu mɛn kira kan maaw bɛ fama ka kuma minnu mɛn maabaw kan wa o wajulu de bɛna sigi sen kan bi su in na ni Ala sɔnna nɛgɛ kaɲa 21 wagati dulanci kɛnɛ a bɛ fa iko dankɔrɔnyi sabula maaw ye tagali daminɛ ka ban sufu kɔni bɛ yen a bɛ jɔ a kun kelen ɲɔgɔnna bɔ maaw nana ka bɔ an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na ani dugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ maaw nana ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen na duwawu 7 o fana kan ka boloda sini karido nɛgɛ kaɲa 16 n'o dalagosira sufu ka duwawu 7 maaw ko k'a bɛ jaabi a bɛ jaabi mun na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o kow bɛna sɔrɔ sen kan an bɛ duwawu de kɛ Ala ka nin don 2 ninnu bɛɛ lajɛlen wagatiw yira an na aw k'an bɛn aw maa minnu bɔra kan an ka jabaranin filɛ an ka foli ni tanu b'aw ye Ala ka don wɛrɛ yira an na.